Aw ni yang ma bita tɛ tobili ye dɛ, bita ye tajini yirali de ye. N'i y'i ka tajini san, i kan k'a kɛ cogoya min na, i kan k'a mara cogoya min na waasa a ka se ka mɛn i bolo. Aw bisimila. An bɛ yirali fɔlɔ kɛ ni tajini pɛnpɛrɛlen ye, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ale kolilen don. Tajini tɛ dɔwɛrɛ ye. A bɛ komi i n'a fɔ an ka kan na bɔgɔdaga. An yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sisan diɲɛ kɔnɔ kow ka ca. Ale tɛ utiliser bilen nka arabuw b'a utiliser kosɛbɛ. A dumuni fana ka di kojugu. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ale kɔnɔna a kɛlen don ni verni. Ni min filɛ nin ye tantɔ, ne ye nin san, nin y'a san 2 ye. N'i y'i janto a la, a tiɲɛ man di. An b'ale bila kɛrɛfɛ ka modèle wɛrɛ yira. Ni modèle min yiratɔ filɛ nin ye aw la sisan, ale ye Turki ta ye. Ne y'ale sa waati min na, made in Turki de kun sɛbɛnnen don a la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, verni t'ale kɔnɔna na dɛ. Ale bi tantɔ yɛrɛ de k'a kɔnɔna nugu. Ale problème ye min ye, kuma dɔw la n'i bi tobili kɛ n'a ye, ni tulumafɛn don, a bɛ bɔ a fɛ. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a kɔ finnen don. Ale problème y'o de. Ne kɔni t'a dɔn o sababu bɔra min na, nka ne bi tobili k'a ka ten dɔ. Ni min yiratɔ filɛ nin ye laban na sisan, ale ye Marokuta forme ye. Nka bɛɛ b'a dilan sisan. Hali an yɛrɛ ka mɔgɔ a bɛ se ka kɛ a dilannen dɔ bi sɔrɔ olu bolo. Diɲɛ don bɛ ɲɔgɔn na sa ko ye. Ale fana kɔnɔna ne ye min san sisan, ale kɔnɔna o ye verni de ye fana. A dɔw fana bɛ yen nɔ verni tɛ. An bɛna ale de dilan cogo yira. Ne mana na fɛn o fɛn san, ne b'a kɛ cogoya min na, n bɛn'o bɛɛ de ɲɛfɔ nin na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, waasa k'i ka tajini protéger n'o y'i ka bɔgɔdaga ye tasuma ma. Ni charbon tɛ dɛ, gazima ko, i bɛ nin de san k'a da o sanfɛla la. I b'o da ta kan, o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ k'i ka tajini ta, i b'a bila a kan. O de b'a to a tɛ pɛrɛn. Ɲɔn tɛ bɔgɔdaga kelen ani gazi kelen, n'i ye tobili k'a la a bɛ pɛrɛn dɛ. Komi ne ta ye vernima ye, ne tɛ n yɛrɛ bila dajili la bilen. N bɛ huile d'olive k'a kɔnɔna na, walima n'a sɔrɔla bagan dɔ sogo b'i bolo, a bɛɛ bɛ se k'a ɲɛnabɔ. Komi a fila bɛɛ bɛ ne bolo, ne b'a bɛɛ k'a la ɲɔgɔn fɛ. Nka n'a fila bɛɛ t'i bolo, ka n'i yɛrɛ bila a la dɛ. I bɛ den kelen dɔrɔn sugandi, o b'a bɔ. An b'a sɛlɛku mɛlɛku a fan 14 bɛɛ la. K'a to an bɛ k'a jɔsi a fan 14 bɛɛ la, n bɛna yɔrɔnin dɔ fɔ ka fara a kan. N'a sɔrɔla k'i ka bɔgɔdaga in tajini ko vernima tɛ, i b'a daji fɔlɔ de su kelen. A b'a fa ji la dewu. O kɔfɛ de ne bɛ ka nin min yira tantɔ, i bɛ sɔrɔ ka na o k'a la. O bɛɛ kɛ kun de ye waasa a ka protéger, a ka mɛn si la i bolo. Tulu kɛlen k'a fan bɛɛ labɔ, an bɛ jaba kumaba dɔɔni tigɛ. A kɛra misɛman ye kumaba o, i bɛ jaba dɔ tigɛ k'o k'a kɔnɔna na. Ka sɔrɔ k'a datugu. O kasa b'a to verni kasa kolokololen bɛ bɔ a nɔfɛ, ani bɔgɔ kasa min b'a fɛ. Miniti 20 kɔfɛ, an b'a dayɛlɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Jaba yirani dabɔ tulu min kɛlen don a la fana. O bɛɛ lajɛlen yirani dabɔ. An b'a ɲami a kɔnɔna na sisan. An bɛ tulu in, n'o ye saga kɛn ye, an b'o tereke a la kosɛbɛ. Maa dɔw b'a da nin yɔrɔ ma, maa dɔw b'a to yen nɔ. A ka yira ni jaba in ye fo jaba in ɲɛ ka fin. Ne kɔni tɛna n ta in tɛmɛ nin waati in kan. Ne bɛ n ta dan nin waatinin ma. Komi n y'a fɔ cogoya min na, komi ne ye nin kura min san sisan, ale fan 14 bɛɛ de ye verni ye. O de y'a to ne ma n yɛrɛ bila dajili la. Ɲɔgɔn tɛ, n ye fɔlɔ min yira, n ye filanan min yira, ne y'a bɛɛ de daji fɔlɔ ka sɔrɔ ka nin tɔ laban k'a la. N'i ye nin k'a la, a b'a to n'i ye tobili kɛ, kasaba tɛ tugu a nɔfɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, kɔnɔna in fana, min ye datugulan ye, ale fana wusura fo k'a ɲɛ. Kasa kolokolola ale la. Verni kasa ani bɔgɔ yɛrɛ kasa min b'a la, o bɛɛ bɛ dégager ka bɔ a la n'i ye nin de kɛ. N bɛna tasuma fa ka bɔ a kɔrɔ sisan. N'a sɔrɔla yɔrɔ min ma faamuya aw fɛ ne ni maanaw, a bɛ se ka question poser n na. Ni Ala ka jɛn ye, ni n y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman y'o question poser, n bɛ segin k'a kɛ tuguni k'o yɔrɔ ɲɛfɔ, n'o ye k'a farafansiya. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a partager aw fana ni maanaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.